Ni video namna kuma hyperthyroïdie ka bana min n'a ka ca musow la kosɛbɛ siɲɛ 7 ka tɛmɛ cɛw kan. A bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ caman k'o lase muso kɔnɔma ma. A bɛ se ka tension bila muso kɔnɔma la. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka muso kɔnɔma ka jigin ka sɔrɔ jigin wagati ma se. A bɛ se ka muso kɔnɔma yɛrɛ fana bɔnɛ a den na. Den fitinin fana min bɛna ale diɲɛ kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ sababu ye o bɛ na ka sɔrɔ fanga bɛrɛ t'a la. Walima a bɛ se ka na ni dusukundimi banaw ye. Walasa i ka se ka dɔn hyperthyroïdie bana sugu min don, a bɛ sɔrɔ cogo min na, tamasiyɛn jumɛnw de b'a la, kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la, e bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi a ma. O t'a bannen video kɔnɔna na fana n bɛna ɲɛfɔ e ye n'o ye bonus ye n bɛn'o kɛ e ye. A bɛ mɔgɔ minnu sɔrɔ kosɛbɛ n bɛn'o fɔ e ye video laban na. An ka daminɛ. Walasa i ka dɔn k'a fɔ hyperthyroïdie ye bana min ye, fɔlɔ i ka dɔn adamaden kan kɔnɔna na kuru dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele thyroïde. N'ale ye dilanni ye, dilanni min n'a sigilen don kan fileni ɲɛfɛla la. N'i tɛgɛ da yɛrɛ i kan yɔrɔ la i bɛ se k'a ye. Ni ale kan ka hormone min dilan, n'a b'o dilan fo k'a dama tɛmɛ, a bɛ fɔ o de ma hyperthyroïdie. I ka dɔn k'a fɔ hyperthyroïdie a bɛ se ka sɔrɔ cogo dɔw de fɛ. Mais sɔrɔ cogo min bɛ yen nɔ n'a dɔnnen don kosɛbɛ n'o de ka ca, o ye maladie grave base don. Ale ye maladie auto-immune ye min ka ca kosɛbɛ. Ale de bɛ na ni hyperthyroïdie ye ka caya. Fura dɔw bɛ yen fana, fura minnu bɛ yen ni hormone thyroïdienne ka ca o la, olu bɛ se ka kɛ sababu ye fana k'a bila e la, walima k'a bila banabagatɔ yɛrɛ fana na. Ninnu y'a sɔrɔ cogobaw ye i bɛ se ka min dɔn. I ka dɔn k'a fɔ hyperthyroïdie n'a ye banabagatɔ sɔrɔ, a bɛ na ni tamasiyɛn dɔw ye. Nka o tamasiyɛn, o fɔlɔ, i b'a ye k'a fɔ banabagatɔ ka kow a bɛɛ lajɛlen bɛ teliya a yɛrɛ ma. A dɔ la i b'a sɔrɔ banabagatɔ bɛ dumuni kɛ kosɛbɛ, nka a bɛ fasa ka taa fɛ don o don. A bɛ ban sen kan ka sɔrɔ a dun bɛ ka dumuniba kɛ. A dusukun bɛ se ka teliya. Hali n'a sɔrɔ a sigilen don walima a dalen don walima a bɛ sunɔgɔ yɛrɛ la, i b'a sɔrɔ dusukun ka teli. A bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka banabagatɔ k'a bolo k'a yɛrɛ. O bɛ kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na. A bɛ se ka farikolo jukɔrɔla k'o kalaya. Tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ minɔgɔ bɛ banabagatɔ minɛ fana. A bɛ se ka na ni dusumangoya ye ani nisɔngoya ye banabagatɔ la wagati bɛɛ lajɛlen na. Fɔnɔ nege bɛ se k'a minɛ, a bɛ se ka fɔnɔ walima a kɔnɔ yɛrɛ bɛ se ka boli fana. A bɛ se ka banabagatɔ fana golo k'o kalaya, banabagatɔ kunsigi o bɛ se ka kari-kari a yɛrɛ ma fana. Ninnu y'a tamasiyɛnbaw ye. O t'a bannen, a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka sɛgɛnbanbali k'o lana banabagatɔ la. Kuma i b'a sɔrɔ a sɛgɛnlen don a yɛrɛ ma. Sunɔgɔbaliya a bɛ se ka na n'o fana ye. N'a sɔrɔ i ye muso ye, a b'i ka laada a bɛ se ka o ɲagami kuma bɛɛ. Kuma i b'a sɔrɔ banabagatɔ ka laada o bɛ ɲagami kuma bɛɛ ka sɔrɔ kun jɔnjɔn foyi t'a la. Nka caman na n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ hyperthyroïdie bɛ ka k'a sababuya ye. N'i ye cɛ walima n'i ye muso ye, a bɛ se ka kafoɲɔgɔnya k'o nege bɔ i la. Kuma si tɛ kafoɲɔgɔnya i t'o nege minɛ. Nka ne ye nin tamasiyɛn bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ la, ne ma sɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ dɔw lase i ma. Nka sɔnni k'o kɔlɔlɔw f'i ye, n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ka video lajɛ, i bɛ j'aime ta, i bɛ abonné n ka chaîne kan, i bɛ cloche notification ta, walasa ni video kɛ wagati o wagati i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ. Kɔlɔlɔba min bɛ se k'o lase banabagatɔ ma, o fɔlɔ o ye dusukundimi banaw ye. Dusukun fanga o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ. A bɛ se ka kɔlɔlɔ wɛrɛ min lase banabagatɔ ma, o ye hakililabanaw fana ye. A bɛ se ka na n'o fana ye. A bɛ se ka banabagatɔ yɛrɛ fana fari k'a bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na. A
a se ka walawala ka foyi k'a yɛrɛ walasa ka kisi hyperthyroïde ma kɛwale damadɔ bɛ yen i bɛ se k'olu kɛ nka o b'i yɔrɔ ma janya ma nka a tɛ komi o b'a to n'a t'i sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ la olu ye fɛnw ye minnu bɛ se k'i yɔrɔ ma janya ma kosɛbɛ kosɛbɛ o dɔ ye e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na e ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ su fɛ n'a sɔrɔ i bɛ sunɔgɔ wagati min na fana hali n'a sɔrɔ tilefɛla don i k'i jija i kan ka wagati min kɛ sunɔgɔ la ɛri 6 ɛri 8 a bɛ bɔ mɔgɔw la i ka se ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ hakili ka se ka lafiya i ka yiridenw dun ani n'aw kɔla dumuniw i k'olu dun ka caya i ka dumuni fana ni calcium fanga ka bon u la kosɛbɛ i k'i kɔlɔsi dumunifɛnw na dumunifɛn minnu ni caféine b'u la i n'a fɔ thé o café o ani boisson énergétique ninnu i k'i hakili to olu la kosɛbɛ ka d'a kan olu dunko jugu o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana in sura i la kosɛbɛ n'a sɔrɔ i bɛ du fana kɔnɔ du min ni a banabagatɔ dɔ bɛ yen nɔ n'o y'i bɔkolo ye e k'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ ka d'a kan a ka ye ka ca olu la kosɛbɛ mɔgɔ minnu ni a b'olu ka du kɔnɔ n'i bɛ dumuniw fana kɛ i k'i jija cogo bɛɛ i kana tɔ kɔgɔ o ka ca i ka dumuni na iode fana i k'o bɛrɛbɛn i ka dumuni na ka d'a kan olu bɛ se ka kɛ sababu ye mun bɛ se k'i surunya bana in na kosɛbɛ n'o ye hyperthyroïde ye i b'a fɔ n y'a f'i ye video daminɛ na n ka laban na n bɛna bonisi kɛ ye e k'a dɔn k'a fɔ a kɛ ka di ka mɔgɔ minnu sɔrɔ kosɛbɛ n bɔra ka minnu f'i ye sisan o kɔfɛ a bɛ mɔgɔ minnu sɔrɔ kosɛbɛ o fanba o ye musow ye a ka ca olu f'i ye kosɛbɛ muso caman bɛ yen fana olu ka jiginni kɔfɛ 700 sara la a kɛ ka di k'olu fana sɔrɔ mɔgɔ minnu si fana kɔrɔbala kosɛbɛ a b'olu fana sɔrɔ diɲɛ banaw ka ca nin ye bana ye bana min ni caman t'a dɔn fana nka a bɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna musow ni ladilikan ninnu ne y'i hakili to ninnu na n'i ye ninnu dɔnniyaw sɔrɔ a b'a to e b'i ka kɛwalew falen i bɛ se ka kisi ni bana n'a ɲɔgɔnnaw ma walasa e b'i ka diɲɛlatigɛ kɛ k'a sɔrɔ banajugu o m'e sɔrɔ banajugu fana o m'e denw fana sɔrɔ n'a sɔrɔ n bɛ n ka video tɛmɛnenw lajɛ i bɛ se ka t'u lajɛ ka d'a kan a b'a to i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ banaw kan walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na i k'an bɛn o la